Star FM Bamako aleni Mali konotaw bela jele fo ka awole mando wala stra fana fe ka fara anga chaîne YouTube ka amba fo bela jele nyana sa ko awnisu bisu ina falai antna na ko bla da grinda la boy amba kara kurula de sisa bashage ire ibi ka ke dugule ngesa de ibi a shunit le sisa ikonti be duminige er masanga ibi be barake er hon man tari be dumuni ke rom kana sino ni tura ka be dumuni ke er fana ma ina koroboro ka dumuni don o sefe an woni sho furu ni buru de dusuina kana ansigi akomna laba mi ngona anto don folo dogun temene kana bla bila armée ale ba ka wuli ka jola ali sisa ambora ko ka communiquer do soro yani angata nyana tla ko da mautlo kan mobti kidal Minaka segu samba nyangara fa bama chole ni wale keba ko ni adoko wuli kalo no fe ni watina o wuli ka join o be ka se soro tugomi mi ye sorda su yera ye o kera ko ni kura ko ni fiera ula nga o benata bama wale keba buso dire ka dem senin kononton olu ko ni mena kulu fa ulu da kun tara surasiya la o kun ngata bara o kun telike tomokto dugu konnana ni dogo ko konnana fana masina ka o fei wuli ka jodo kere ka ken minute la santé aleta to kundo kata balodi nga benata miye asa bajalo colonel anaka mautara keneka kata mamunu yu sigorobla kulu nyejiche bamanchi wale ko ni ma bisaba ode bonana anina o wuli ka join sefe anyere ka che saba otora okula nara kata se fo Mali ni Mauritanie frontière ma basigi ni lafia o ko ni nalendo e kosebe minye armée alebi son akabara ula ni watina o wati kelen fana na sema ale ni politique mogo do kata fara duguden tondo ka ulu taleno udaga swiska ufei kulu na gouvernement sigi minye koka gouvernement ani CNT ani ko jamana kuntigi kulu no sigi parti politique mun me jamana ko na ya nulu go kuma jeni fanga ka tabulo ye ugo ku unu nunu te jiga nywantege ha ebe exil la nebe bamako ya ko anga fara nywanga aya udenga bop mami mata uta tugudo mata uka tugudo falai Tchaoche ira na ni terroriste be kile parce que sema ale te dora ni terroriste munu ba la fana do na tawla anana andado ala parce que biwatit nana an labo ngamindo amenu ko ndo amena 2012 anye lere taga doke o kofe anye nyafunge taga doke Algérie chero bora Algérie kanaya anana kumina ana akonye fo mamunu ba barala kabinu o wati fo biube mina moko ka famu parce que kodo kuma sira han ni ya ye parti politique munumbe ya ulugo ku sona u bana pew franjala fanga ko me ka tasram fo mandi uluye ulu ya ira ka ko franjala fanga daminda are ma ko bana ku ga laidu kan time kele flana dialogue mbora ka bosi sa ko kuma jenu oye nga mbe gouvernement ski kan to tungala ambi bamako ya progrès daga bana adama kala no ga sebembo ka da ba fo ko ubla ka kasola ke nto do wi denga bo amameo do tara Suisse ala mame mais comme u jat kele usrani u ka mo sengele men nunu ngani groupe ina ya fana parce que be kumbolo be minankele na mais politique mo ko ba kono kabini bimase u ya fu nyana uluga kele politique kele ke daumbe ulula uluga ko ke chugo do nga kata tugu maulaite mami bofando itaka ko kundando don me warda ma ito do aya ko judo tugo mi to do kati karika do la ko parce kite fanga fe ni te fanga fe obisaka ke asimi commande no fo ya ma ba de me asimi commando be bo mako kono ya utefeka wage nunu yu nyena jawni ato shi utefeku shie nga
Mali u b'o la n'a ko sera yɔrɔ dɔ la u b'u fɛrɛ minɛ u b'a fɔ ko a ne dan ye nin ye n bolo n ka politiki kuma n bɛ se ka min sɛbɛn n bɛ se ka mun fɔ o ye nin ye n bɛ dan o ma ne hakili la o fana ye koba ye o kan ka fɔ parce que ko gɛlɛyara cogo o cogo e ko e bɛ fɛ ka kɛ dutigi ye n'i ye du ci i bɛ kɛ du jumɛn tigi ye k'anw ka kuma ta ka taa n'o ye kɔ kan ko aw ye exilé wa an t'a dɔn mun ye ala ka don wɛrɛw yira an na fala ye min ye jɛkulu ninnu ye ko k'u tɛ nin ko in na olu bɛ min na furancɛla fanga ka fanga banna u y'o fɔ dialogue kɔni u to o sɛbɛn kɔni u ma jɛn n'o fana ye nka politikikɛla tɔ olu b'o kɛ k'u to Bamakɔ yan olu tɛ taa exil la wa u ka baara kɛcogo a ɲɛ b'u kɔnɔ n'an bɔr'o la sɛnɛkɛlaw u ko ko layidu bɛ ka ta nka ɲinan olu b'a fɛ yɛlɛma ka don ko ninnu na ten sa parce que san o san gouvernement b'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw nka foyi tɛ se olu ma nɔgɔ sɔngɔ bɛ jigin a tɛ se olu ma gouvernement bɛ nafa di ka na a tɛ se olu ma sumansiw bɛ di a tɛ se olu ma dɛmɛ wɛrɛw bɛ di wari mugu a tɛ se u ma dɔw ye kɔɔri feere salon u sigilen don halisa u bɛ ka wari ɲini u m'a sɔrɔ u tɛgɛ la donc u ko ko ɲinan komi ji bɛna caya u k'o lajɛ fala ye min ye sariya ko ye maa minnu bɛ yen ni dunkojuguya ni yuruguyurugu olu se kaso la nin waati in na olu fana ka kiiri bɛ ka labɛn nka yan'o cɛ gouvernement yɛrɛ san musaka a y'a tɛrɛmɛ k'a bɔrɔtɔ k'a falen sefa wari miliyari 220 u y'o sama ka bɔ a la ko yaasa ka se ka kɛ ka armée ale ni énergie k'olu dɛmɛ nin waati in na armée a bɛ wuli ka jɔ la chef d'état-major de l'armée garde nationale n'o ye colonel major Famuke ye ale kɔni bɛ dugu kɔnɔna na Seware mara la n'o ye Mopti mara ye a taara Kwakurukaw fɛ yen Mondoro Bulkesi Yuwaru kɛlɛkɛcɛ bɛ wo kɔnɔ min ye colonel major a taara ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan a ko ko a taa kun ye min ye ka na f'u ɲɛna ko wulikajɔ minnu bɛ sen na fala ye k'a ko kunfori kuma sera han victoire finale k'u b'o sira de kan sisan ko a nana f'u ɲɛna u k'u cɛsiri k'u jija wa commandement ale tɛna fama u ma tuguni dɛ u nakun ye fana ka gɛlɛ dugudenw na k'olu hakili lasigi baara minnu bɛ sen na n'o olu bɛna timɛ ka na olu da u tulo kan ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ finitigi fɛn fɛn bɛ yen u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ yaasa laɲiniba min bɛ yen i b'a dɔn u b'a fɛ ka min kɛ samiya bɛ ban Bamakɔ o y'a sɔrɔ terroriste kɔni hali n'a ma ban sa a ko kɔni nɔgɔyara sabula a bɛna kɛ u bɛna samiya de lakana fɔlɔ maaw n'u bolo minɛ u ka se ka taa foro la o ka ban ɲɔ ka tigɛ a tɔ mana to mun ye u n'u ɲɛsin olu ma ka ɲɛ wɛrɛ ɲini o la min ye Famuke a kan ka segin ka na Bamakɔ nin taama in bɛɛ lajɛlen kun cɛlen wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye Umaru Jara général ale ye communiqué dɔ kɛ su in na ko min ye armée ye a ye wulikajɔ caman kɛ ka ɲɛsin ninjugawale ni bamancawale kɛbaw ma u dagayɔrɔw u dogoyɔrɔw an'u bolominɛw a kɛra dugu minnu na o ye Ansongo ye Leloyikaw fɛ yen Tasiga Awsa Guruma Lelo Argu ninnu dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa wulikajɔw ye min di o de ye nin ye bamancawale ninjugawale kɛbaa caman an'u bolominɛw olu kɔni bamancawale kɔni caman fara k'u bolominɛn dɔw ko olu minɛ u la bolominɛn minnu sera ka minɛ o ye PM 5 ye min ye minan ye n'o ye chargeur ye o 17 taliki waliki o fana o den tan bɛ a la min ye chargeur ye o sugu bɛɛ lajɛlen u y'o fana minɛ arrangeur si gilet pare-balles ani sɔrasi finiw ka taa se téléphone portable ma ale ni taji caman baden o tun b'u bolo u y'olu jeni yɔrɔ caman fana bɛ yen u kun y'o kɛ u dagayɔrɔw ye olu fana bɛɛ lajɛlen da walola ni wulikajɔ ninnu senfɛ chef d'état-major général de l'armée k'a b'a da mɔgɔw tulo kan ko min ye armée ye a ka wulikajɔ n'a ka baaraw ka dugu n'o ye Kidal n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ye k'o lasegin an ka jamana kɔnɔna na min ye baara minnu kan ka kɛ dugudenw bɛ se ka balo sɔrɔ cogo ani ka taa ni ka segin kɛ ka bɔ Kidal kɔnɔ ka taa jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'o baaraw fana bɛ sen na ko ka kɛ n'o wulikajɔw ye maaw n'u bolominɛw lakanani ko nin waati laban in na Kidal fana kɔnɔna na ko min ye bamanciwale ninjugawale kɛbaw ye
k'u kun y'a lajɛ k'a fɔ ko u bɛ dumuniw tigɛ ka balo tigɛ ka siraw tigɛ k'a lajɛ Falaye k'u bɛ ka taa bi duguladenw kan dɛ gouvernement tɛ ka taa balo di mɔgɔw ma n'u taara bɔsi la k'i ka bani 2 minɛ ka taa n'a ye dun ni ba b'i bolo cɛ ni muso olu bɛɛ lajɛlen bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ o k'u ɲɛ tana kɛlen don o de ye balo de ye mɔgɔw bolo Kidali n'a Lamini na armée ko kibaruya dira ale ma sigi dɛ a ye wulikajɔ de kɛ a kɛra du ni da de ye sisan sa karisa y'aw ka maa ye wa aw ka maa tɛ de a b'o dakun de la ko wa k'u b'a ɲini Kidali n'a bolofara ale ni Mali kɔrɔnfɛ dugu bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u yɔrɔ majanya ni maa ninnu na sabula baara min na daminɛ armée fɛ o ye k'a yira dugudenw na banbancɛwale ni jugawale kɛbaaw u kana taa don u tula k'u sigi u kɛrɛfɛ dugu ni sigidaw kɔnɔna na chef d'état-major ko k'a b'o ɲini dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'o faamuya yaasa olu ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo n'u y'a to ninnu ka dorogow la tuguni k'a kɛ hinɛ ni makari ye u b'u so ci dɛ armée kɔni bɛ wuli ka jɔ la n'ale sigara min na ale b'o minɛ ka taa ka ɲinini n'a ka baaraw kɛ o kan nka dugudenw u fana kana maaw dogo sabula u bɛ kɛlɛ in u b'a tɔ gɛlɛya ka taa fɛ min ye chef d'état-major ye k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka faamuyali ko ɲuman kɛ nin ko in na ko wa ko min ye bamanciya wale kɛbaaw ni ninjuga wale kɛbaaw ye u ɲinini u fali an'u siyala tununi n'u bolominɛw karili ko o bɛ to sen na ko fo ka taa an ka seba in ka taga o sɔrɔ chef d'état-major Umaru Baru Jara nin ye ale ka bataki ye Falaye minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sini min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goita ko ale bɛna taa panneau solaire ni irisilakaw kan k'o da ɲangilakaw fɛ yen Sanankɔrɔba commune kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen welelen n'o kɛnɛ kan k'a bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ka kɛ ni o ye irisiw ka cakɛda min bɛ yen n'o ye Noaville ye na ale kan ka na central ninnu Sanankɔrɔba ta sigi o ɲɛmaaba ale yɛrɛ nana yan ka ban sɔgɔmada in na Asimi y'a bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la ka a ɲininka a hakilinaw la baara in yɛrɛ bɛna kɛ cogo min a ye ɲɛfɔli kɛ Falaye minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna n'o ye Binu Kamara ye a ko min ye baaraw ye o bɛna kɛ cogo min Sanankɔrɔba panneau minnu kan ka taa sigi ye irisilakaw olu de bɛna o baara kɛ min ye Safokaw fɛ yen ta ye Chinois de bɛna o baara kɛ Cagadugu o ye Émirats Arabes ye Safo ale ye méga 200 ye Sanankɔrɔba ye 100 ye min ye Cagadugu ye 100 o b'a yira k'a fɔ ko ye méga 400 o de kan ka jɔ an ka jamana kɔnɔna na wa ko ni a jɔra fana min ye baara kɛcogo ye nin jamana 3 in bɛɛ lajɛlen u b'a jɔ olu yɛrɛ bɛ baara kɛ n'a ye k'a lawuli k'a latilen k'a jɔ ka tila k'a di anw ma u y'o o de kɛ o baara kɛcogo hukumu kɔnɔna na min ye Sanankɔrɔba ta ye o jɔli kan ka san 1 kɛ nka ni baara daminɛna kalo 4 a bɛ kuran kunfɔlɔ dili daminɛ u t'a fɔ ko a ka jɔ ka ban dɛ n'a jɔra ni den 20 dara den 30 dara u bɛ kuran dili daminɛ u bɛ continuer ni baara ye directement ko kalo 4 ko min ye kuran ye kunfɔlɔ bɛna di ni o dira o mana fara o kan ko waleya wɛrɛw bɛna kɛ tuguni min ye panneau solaire kelen minnu filɛ n'olu bɛ ka dilan tan a kan ka kɛ Buguninkaw fɛ yen Sikaso Kucala ani Segu yaasa halisa ka dɔ fara baara kan Sanu ni ale ye waribon minisiri ye a ko kuran barika bonyani tɛ ka kɛ du dɔrɔn kama ni maaw ka baaramisɛnw dɛ ko Mali yɛrɛ bɛna usines de jɔ ko usines jɔli hukumu kɔnɔna na ani maa minnu bɛ n'olu bɛ kɛnyɛrɛye la n'entreprise baw b'u bolo n'olu mago bɛ se kuran caman ma kuran fangalama ma k'a kɛkun ye olu ye wa k'a kɛkun fana ye maa minnu b'a fɔ n bɛ fɛ ka na nin baara kɛ Mali la nka kuran tɛ labɔli kɛ k'olu hakili sigi ko nin baaraba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka tali kɛ o hukumu de kɔnɔna na Binu Kamara ko Falaye ko n'an ye nin bɛɛ kɛ k'an yɛrɛ bɛna an ka panneau dilanni daminɛ k'an yɛrɛ bɛna an ka batteries dilanni daminɛ k'a laɲiniba yɛrɛ ye min ye ko o kɛkun ye an yɛrɛ ka se ka an jɔ an kolo la k'an ka baara kɛ min ye kuran min n'o ka d'an ye cogo min ka baara kɛ n'a ye cɛ an ka jamana kɔnɔ wa an b'an mabɔ tajiko la dɔɔni dɔɔni Zeyina Binu kɛ yara koyi a ko k'a ma fɔ ko kurantigɛ bɛ ban pewu dɛ ko camanba bɛ bɔ a la Falaye a
y'a faamu sisan dɛ aha parce que i bɛ nin bɛɛ la énergie minɛnw sɛgɛnnen de don jɔn ko ala énergie minɛnw sɛgɛnnen bi yani ninnu ka dilan fala ye sini ko n bɛɛ welelen don safo ye kalo tile 24 ye banakɔrɔ sanakɔrɔba kalo tile 24 o tɛ sini ye kalo tile 28 o ye safo ye juin kalo tile fɔlɔ o ye cagadugukaw ta ye nin pano ninnu kɔni ni nin sera ka ban u yɛrɛ min fɔ n'o jara mɔgɔw tulo ye kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko kalo 4 baara kɔfɛ kuran bɛ dili daminɛ o bɛ sɔn ka fo an na kosɛbɛ nka yan'o cɛ an kɔni sigilen don k'u filɛ anw minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan anw tailleur anw menuisier min ye menuisier métallique ye restauranttigiw lemuruba feerelaw jɛgɛ feerelaw électronique journalistes kunnafonidilaw téléso privé ka taa se faso ka baarakɛyɔrɔ ma ko nin bɛɛ lajɛlen degunnen don bi k'a kɛ kuranko dɛsɛ ye kuran bɔra heure 6 la k'a kɛ n'a ka di n ye n b'a d'i ma ye kuran bɔra heure 6 la k'a kɛ an bɛ ɲinɛ e kɔ kuma la an b'a di dɔw ma olu bɛ tile bɛɛ kɛ lajɛlen kɛ n'a ye ka ɲinɛ k'a fɔ k'a kan ka di aw ma ko nin bɛɛ k'an ka dugawu kɛ ni ko wɛrɛ ma don a kɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko mauvais souvenir a bɛ sɔn ka k'o ye don nataw kɔnɔna na marigokaw fɛ yen yuwaru mara la jagokɛla dɔ k'u taara ale ta caw a ka so ni wale ni bamanan wale kɛbaw fɛ fala ye nin yɔrɔ in de kɛlen don bi terroriste dagayɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔ yuwaru mara a n'a dugu misɛnninw don o don cɛ in ye mɔgɔ 17nan de ye terroriste ye min minɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na sira tigɛlen de don u la u tɛ se ka taa Moritani tu minnu bɛ nin fa in na u kɛlen don ka t'u dogo ye de bi ka fiɲɛ tigɛ yuwaru dugu misɛnnin caman de la wa yen fana u b'u to yen ka wulikajɔw kɛ nka n b'a dɔn k'a fɔ dugudenw ni cɛ min minɛlen filɛ nin n'o ye commerçant in ye a bɛna n'a to u ka kibaruya di parce que sous-préfet ni préfet b'a yɔrɔw la u ka se ka kɛ direkaw k'olu fana ka taji sɔngɔ yɛlɛ taji bɛ yɛlɛ taji bɛ yɛlɛ dɛ nka taji sɔngɔ jiginnen don nin waati in na direkaw ko k'olu ka taji sɔngɔ ko a yɛlɛlen don fala ye n'an bɔra yen ECAP Sahel i b'a dɔn k'a fɔ k'ale tun bɛ ka baara kɛ yan Dawudu ko n'u ma ɲɛ k'u bɛna siɲɛ wɛrɛ k'u ka fangaba d'u yɛlɛ ko n'o tɛ k'u nana na cogo min na nin o tɛ anw bɔ han olu bɛna de ko droit de l'homme ko ni bɛ mugu ci mɔgɔ la i b'a ɲɛda lajɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama don n'a tɛ kojugu kɛ a sɛbɛnnen don jɔnni tɛ ka k'o tɛ kojugu kɛ ko ni i ye mugu ci fana n'a tigi bolila i kana kisɛ ci a la i b'i débrouiller k'a fɛn quoi olu bɛ tubabukan fɔ de la mɔgɔw kunna Dawudu ko anw ka ko in bɛ cogo min sisan siɲɛ wɛrɛ n'u bɛ na u kana na cogo wɛrɛ la n'o tɛ nin nacogo in nin tɛ se ka baara ye douaniw jamana 24 douanier ɲɛmaaw olu kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan nin kalo in tile 27 ka taa bila tile 30 la kibaruya dira douane ɲɛmaaba fɛ ni o ye inspecteur de douane Amadu Konate a kɛra ministère des finances kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaaw bɛ k'u dɛmɛ lajɛ in na yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ u ye kunnafonidilaw fana wele k'olu bɛ se k'u dɛmɛ Bugunikaw Asimi taara forage 6 d'olu ma o kurumbo karili baara olu bɛ ka kɛ min ye junior ye a ko Mali fan bɛɛ don k'u bɛna na se dugu tilancɛ bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ n'a lamini taw banna u ye Buguni sira ta ko n'Ala sɔnna a ma yanni sira de t'aw fɛ o ma se a tɛ hali n'u ko sira tɛ an tɛ taa dɛ fala sira tɛ dugu min na a ni sanutigiw k'a ɲɛnabɔ ye a ka avionnw da a ka na anw kɔni da to taa nɔfɛ nin na dɛ kelen nɛgɛsobolilaw tɛ sera ka taa yɔrɔ min olu min junior bɛna na pano doni ka taa nin sirakolonba in ka aw ka yɔrɔ la bon n b'a fɔ a ye junior aw ka dugu tɔgɔ Faleya ou bien Keɲeba de Keɲeba mais aw n'aw bɛ jida la ba fila bɛɛ tɛ tɛmɛ aw fɛ yen u ye ba tiɲɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma npogotiginin fitinin dɔ san 12 Mayinandikaw fɛ yen ale kɔni tora ji la u y'a jira k'a fɔ k'a kɔni tun taara minɛnko de la koyi a tora minɛnko in de la sa ale kɔni bɛ dɔnkilida la sa a bɛ ka sɔn ka dɔnkiliw ala tɛ dɔ da dɔ kan a bɛ fama yɔrɔ ma tuma min na ji ale kun tunu funankɛni a somaw y'a ɲinini daminɛ kabini Lazara
fo ka taa se fitiri ma a ma se ka ye waati min na u kɔni bɛ taa ye o y'a sɔrɔ a kɛra jilasu ye u y'a bɔ ni k'a ka sutura kɛ dangan dangolo la ye bi kɔni min ye dugudenw ye u ma u talen don kosɛbɛ Bafulabekaw fɛ yen ale ni Mayirandikaw fɛ yen ko nin waleya ninnu kɔni ka ca olu ka yɔrɔ la kuma tɛ ji bɛ ka don sisan u ma k'u hakili to denmisɛnninw na n'u b'u bila ka taa dangandaw la u bɛ se ka kɔlɔsi cogo min ye bɛn ni kelenya ye adamadenya tɔbɔtɔli sariyaw o kalan bɛ ka kɛ Gawokaw kunna maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila commune de Gouzere ale kɔnɔna na maa 80 o bɛ lajɛ in kɛnɛ kan yaasa kalan ka se ka kɛ o kunna ONG Garde ale kɛlen don k'o ko sigi sen kan olu fɛ yen ni Ala sɔnna a ma fana min ye DEF ye ale kan ka kɛ Bankasikaw fɛ yen denmisɛnninw kɔni ye éducation physique o boli kɛ ka ban ni min bɔr'o la sini an na o tɔ da outlook kan Forum de Bamako ale ta ko 24 na o baaraw fana daminɛna ministre Andogoli ale tun bɛ yen min ye premier ministre nɔ na yaasa ka se ka baaraw kurunbɔ karili kɛ min mana na bɔ o fana na an na dɔ da outlook kan o fana na gouvernement ale dɔ b'a ka sɔrɔ la an y'o fɔ aw ye sefa wari miliyari 220 yaasa baara ka se ka kɛ cogo min na u y'o bɔ a la CNT ta ye miliyari 4 ye jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ kɔni miliyɔn 350 o bɔra ale fɛ yen ko cakɛda jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen fana k'u sigi n'a ye yɛlɛma min kɛra loi de finance la Alfuseni Sanu fɛ sa ko a bɛna tali kɛ o la ka dɔ tigɛ bɛɛ lajɛlen na yaasa énergie baaraw bɛ se ka kɛ cogo min ale ni wolomasiri tabaw olu ka baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na sɛnɛkɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye la nin waati in na fana an ye dɔ fɔ olu ka kuma na min ye Banambakaw fɛ yen olu ka sɛnɛkɛlaw olu bɛ ɲɔgɔn ye la Falaye sisan sa an n'an ka maa welelen wele ka na n'o ye Cheikh Umar Konare an n'ale bɛ se ka masala cogo min na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn su in na waati ale y'an ta an tɛgɛ ma sabula an ka minɛnw olu tun ma sɔn kuranko o y'a sababu ye nka nin waati in na an bɛ se k'a fɔ fana ko min ye groupe ye ale sera ka sɔn o la sa an bɛ foliba ta ka ɲɛsin Yaya Fofana ma Yaya an b'ale fo k'a waleɲuman dɔn min ye baara kɛcogo ɲuman ani dɛmɛ na yaasa kibaruya sanumanw an ka se ka olu di malidenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan su in na an ye wele bila maa min ma ale y'an ka kɛnɛ in dugulen ye a yɛrɛ ka kuma ko ale bɛ na kuma kunanatulu de soli ka bɔ a la kunanatulu solili o bɛna na ɲɛ sabula bi su in na baabu ta yɔrɔ an bɛna caya dɔɔni an y'a kɛ 4 ye baabu ta yɔrɔ 4 o kɛkun ye mun ye papi sigi bi kɔni i bɛna papala ye a de koyi i b'an bɛɛ de ye bi kana taa a ɲɛfɔ aw ka ekɔliso la dɔrɔn maître i ni su Kasim i nana an ka wele jaabi su in na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a merci beaucoup an b'a fɛ ka baabu kɛ min kan o ye taabolo 4 ye Mali transition ko in a kuma cayalen don min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na fana démocratie ko kuma o fana bɛ sen na sabula démocratie ale ni furancɛ fanga na fɔ o tɛ ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ nin waati laban in na fana diinɛ ko kumaw o cayalen don an ka jamana fana kɔnɔ kiiri tigilamaw dun nin fɛn saba fɛn fɛn fɔlen filɛ nin ye olu tɛgɛnɔ bɛ ye a bɛɛ lajɛlen na sabula n'a fɔra ko ko bɛ kɛ k'a ni sariya bɛ taa wa n'i y'i tu fɛn na ani sariya bɛ taa wa n'i dun taara sariyatigiw fana fɛ u b'a fɔ ko preuve bɛ mini ala ma hinɛ na Salifu Kanute la ale tun ye cour constitutionnel président ye don dɔ la a ye kuma dɔ fɔ ko les aveux de la cour les aveux de la cour in na ne ye min faamu a ko les preuves de la fraude nin don a ma nɔgɔya dɛ Salifu yɛrɛ e ko u ma an ka journaliste dɔ wele bɔgɔ jeninen ka nin kuma in na k'anw ko la cour wa les échos ninnu ni fɛnw hakili la Ibanjɛw bɛɛ lajɛlen ni Sidiki Nfa ninnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ a waati fo jeliw ye delili kɛ a ko ka se ka ban kiiri ale bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na maître su in na an bɛ fɛ k'a faamu mun yɛrɛ de bɛ k'a to ni bi sigana bɛ ka don maa caman na ka kɛ ni transition ye dɛmɛbagaw olu caman bolo jiginnen don maa caman bɛ kɔnɔna kasi la miiriyaw bɛ mɔgɔw la u yɛrɛ t'a dɔn u b'a ɲɛfɔ cogo min maliyɛn dun mana min minɛ a t'o bila kɛrɛfɛ kumaw bɛ ka caya sigana bɛ ka na ɲamina bɛ ka don mɔgɔw la hali segukaw ka sajiw olu tun y'an wele kɔsa in na k'u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ an ka hakili sigi baara min daminɛna segin kɔ t'a la tuguni e yɛrɛ bolo mun nana ni nin bɛɛ ye Kasim n b'i fo n bɛ i lamɛnbaga bɛɛ fo diyara n ye
k'an kanubaga bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo ani ɲakuma i b'a dɔn fanga o fanga a élula de o a nana cogoya wɛrɛ de la o a na waati ko kura ɲagaɲaga bɛ mɔgɔw la i y'a faamu a bɛ komi mɔgɔ min ye muso kura furu ɲagaɲaga b'i la mais waati dɔ bɛ se ɲagaɲaga in bɛ taa ka ɲɛsin sisan gɛlɛyaw ma furu ɲagaɲaga bɛ ban voilà donc je t'aime la a bɛ bɔ yen ban sisan an bɛna ɲɛsin ko sɛbɛ de ma nasɔngɔ bɔ n'a tɔ nasɔngɔ bɔ denw nalen don denw nalen don kuran wari tɔgɔ sɛbɛnw bɛ yen dogo do sɔgɔma papa ni m'a jɛ donc sisan an b'o kɛnɛ de kan i y'a faamu maa minnu kɛra transition fɛ ne yɛrɛ b'o la an kɛra fɛ mun na an kɛra fɛ parce que jigiya wɛrɛ tun t'an bolo min bɛ se k'a to an bɛ se k'an ka territoire sɔrɔ territoire min ni rebelles ni djihadistes y'a minɛ an na jigiya wɛrɛ tun t'an bolo k'olu sɔrɔ tant que ni an ma tubabuw dabɔ an ka ko la o dun tɛ se ka kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye maa minnu n'olu sigira ni élection ye olu tun tɛ se k'a kɛ u tɛ se u tɛ se parce que élection tun bɛ dilan anw fɛ yan ni faransi ka diɲɛ de ye faransi de tun bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka kɛ président ye n'a ko k'i ka taa sira min fɛ i bɛ taa o de fɛ i se k'o t'o la n'i m'i cogo dɔn n'i ko ko ci cogo ci u b'i bɔ k'i bin k'i bɔ yen donc ATT ma bi dɔwɛrɛ la o kɔ koyi c'est pas a tɛ komi jama de tun tɛ ATT fɛ o tɛ o mais faransi de ko wuli i ka taa kɛlɛ kɛ ale ko k'a kelen tɛ kɛlɛ kɛ djihadistes contre la a ye ɲininkali kɛ mais an bɛɛ ka jɛ k'a kɛ djihadistes ninnu tɛ bɔ Mali la o n'u bɛ bɔ dugu jamana wɛrɛw de la munna aw faransi t'olu wele an bɛɛ ka jɛ k'u kɛlɛ ninnu k'u kunbɛn yen fɛ ninnu k'u kunbɛn yen fɛ an fana b'an seko kɛ yan pourquoi aw bɛ fɛ ne kelen ka taa kɛlɛ kɛ a y'o kuma min fɔ o ma bɛn faransi ma i y'a faamu donc a tilala u ko a ma fara Kadafi la a ko n tɛ se ka fara a la Kadafi bɛ mago min ɲɛ Mali ye o nafa ka bon kojugu ne tɛ se ka Kadafi bila u tilala ka na papier signé pour que mɔgɔw minnu bɛ maliyɛn minnu bɛ faransi ye olu ka segin ka na a ko n t'o fana signé u ko a ma fana base d'an ma Mali la a ko k'a t'o fana di u ko donc ATT toi e t'anw ka mɔgɔ ye ATT bi cogo filɛ dɔwɛrɛ tɛ o kɔ koyi i y'a faamu wa ani faransi de man ɲɛ sinon est ce que jama de wulila ko ATT ka taa jama ma wuli o à part o ma kɛ muso minnu wulila olu tɛ se ka mɔgɔ bin i y'a faamu wa donc ATT bi cogo filɛ donc sisan an jigi tun b'a kan transition mɔgɔw bɛna an bɔ faransi bolo k'an ka démocratie k'a yɛrɛ yɛrɛ ye k'an ka territoire recouvrer k'an ka sécurité rétablir alala u ye caman k'o la koyi i y'a faamu mais ko dɔw nana don ko senkɔrɔ ko minnu n'a y'a sɔrɔla mɔgɔw ma sigi n'olu ye mais u dun kan ka sigi n'a ye nin kɛnɛ kelen in ka yan ne y'a f'i ye ka wara ka dumuni bɔ a da est ce que an pɛrɛlen don o kama n y'a ɲininkali kɛ bon wara ka dumuni n'an y'a minɛ a da n'o ye ka Mali bɔ faransi bolo o kɔlɔlɔw de ye kurantigɛ ninnu ni fɛn ninnu ye wariko dama de don wari min ni o tun bɛ d'an ma fɔlɔ communauté internationale mɔgɔw fɛ u y'a tigɛ a tigɛli faransi sen b'a la n'o wariw tigɛra wari tɛ yen bilen ka gasoil san courant bɛ tigɛ parce que pour que courant kana tigɛ il faut que barrage ni fɛnw de ka kɛ yen olu tɛ anw bolo hali barrage minnu b'an bolo sira t'an bolo ka na n'o courant bɛɛ sama ka na an fɛ yan o bɛɛ ye miliyariw de ye o t'an bolo bon donc faransi kɛlɛli kɔlɔlɔ dɔ de ye nin ye i y'a faamu sisan maintenant politique mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu kun ni faransi ka di faransi bɛ don olu fana na pour que gɛlɛya minnu bɛ yen k'olu tɔw yuguba i y'a faamu wa fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye
kumaw ni critiquew ni presseu ni fɛnw ye donc nin bɛɛ de bɛ kɛlɛ in kɔnɔna na i y'a faamu sisan bon donc hali ni fɛnnin kɛra o bɛ ta k'o yɛgɛyɛgɛ k'o kɛ kɛlɛkun ye bon donc je crois que an b'o situation de kɔnɔ maintenant solution min bɛ se ka sɔrɔ a la o de ye faamaw ka wuli n'u sigilen don u ka wuli n'u dalen de don u ka wuli k'u sigi de manière que wari bɛ bɔ yɔrɔ min a ka bɔ yen wari ko problème dama de bɛ Mali la an bɛ don min na i ko bi i courant wo i balo wo i fɛn wo a bɛɛ de ye wariko ye maintenant wari ba bɛ sɔrɔ cogo di faamaw de kan k'o sira ɲini k'o dɔn sisan fo mɔgɔ ka sɔrɔ sa kɛ n'o mɔgɔ ma sɔrɔ a ma ɲi dɛ gɛlɛya bɛ yen bi dɛ an mamuso yɛrɛ ɲuman na don ka gɛlɛ bi ka gɛlɛn dɛ mais maître est-ce que i ye min fɔ jamanadenw fana tun man ka labɛn n'a ye k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka taga sira min fɛ hali n'o y'a sɔrɔ wagati la i yɛrɛ y'a fɔ cogo min furu daminɛ ŋuyanŋuyanw kɔɲɔmuso fana kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko diya tɛ don bɛɛ kɔni ye est-ce que o jamanadenw tun bɛ se k'o bila o kunna ko daminɛ ko a mana na se yɔrɔ la gɛlɛya bɛna min ka gɛlɛn ni parce que hali bi sɔgɔmada la n tulo bɛ dɔ la ko n'an bɔra kurantigɛ ko n'an y'o ɲɛnabɔ k'an k'an labɛn ko ka ko wɛrɛ fana kɔnɔ tuguni. Kasim jamanaden kelen kelen bɛɛ ne ka bonya b'a bɛɛ kan mais jamanaden n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a bɛ bɔ mɔgɔya la ka kɛ foule de la foule min ni ɲɛ b'o la ten o bɛ komi funufunu de hakili t'o la koyi a bɛ taa yan fɛ a bɛ taa yan fɛ est-ce que i bɛ ka n ka kuma fɔ a bɛ lingilanga mɔgɔ kelen t'a ɲɛ ma mɔgɔ kelen t'a kɔ kan donc maa yeleke minnu bɛ yen olu bɛ yen mais n'a kɛra jama fɛrɛntan ye ka ban dɔrɔn hakili ko i b'o bila kɛrɛfɛ o de kosɔn depuis l'antiquité Platon min ye philosophe ba ye a ko a kana taa démocratie la dɛ démocratie tɛ système ɲuman ye Platon kelen de y'o fɔ u ko a ma mun na u ko a ma parce que démocratie sigilen don jama fɛrɛntan ka fanga de kan jama fɛrɛntan ka fanga o jama na a majorité yɛrɛ si tɛ fɛn dɔn n b'a dɔn ne bɛ k'a faamu olu dun de bɛna fanga mara donc démocratie n'a kɛra o ye ka ban o ye fanga tiɲɛna fanga kan ka di mɔgɔw de ma minnu hakili juru caaninen don minnu bɛ se ko la mais n'a dira jama fɛrɛntan ma dɔrɔn démocratie tɛ système ɲuman ye Platon de fɔlɔ ye nin fɔ i ye n ka kuma faamu bon donc politique mɔgɔw y'o de faamu kɔfɛ o de kosɔn mɔgɔ dɔ bɛna sigi politique kɛnɛ kan sisan k'a fɔ ko wayi n'ale kɛra député ale bɛ pont dilan k'a sɔrɔ pont dilan t'a ka baara ye n'ale kɛra député ale bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ o t'a ka baara ye mais parce que a b'a dɔn de a bɛ ka adressé jama min na jama in t'ale ka ko kuma fiɲɛ dɔn donc jama fɛrɛntan i tɛ se k'i sigi k'a fɔ k'olu bɛ gɛlɛya faamu u b'a faamu pendant un temps mais n'a dama tɛmɛna u t'a faamu. c'est comme an filɛ wagati min na sisan ni solution tɛ ka ɲini. ni fo solution de ka sɔrɔ jama b'i kɔ solution de b'i bolo ka d'u ma ni solution t'i bolo jama tɛ tugu i kɔ permanemment dɛ. u bɛ muruti. kojugu la preuve diɲɛ bɛɛ faransi bɛɛ tugura de Gaulle kɔ a kɛlen ka muruti k'a fɔ k'a tɛ sɔn a ka jamana ka to Allemagne bolo i ye n faamu. donc a ye kɛlɛ kɛ ka na anw yɛrɛ mɔkɛw ni fɛnw cɛ a ka taa n'u ye u taara kɛlɛ kɛ ka faransi libéré mais dès que faransi libéré la u ko k'a ka taa ka bɔ yen awɔ a taara Churchill o min ye Angleterre dirigé sous les bombes ka Angleterre bɔ Hitler ninnu bolo mais élection min dara guerre kan dɔrɔn Churchill gɛnna k'a ka taa ka bɔ yen donc jama bɛ ten de kana compter jama ka fɛn kan parce que jama tɛ e ye jama tɛ ne ye jama tɛ nin ye ɲɛda t'a la sen t'a la bolo t'a la jama fɛrɛ t'a a bɛ tiɲɛni kɛ bon taa fan kelen t'a la donc n'i compter o kan c'est pas bon i y'a faamu
donc solution de mais jamana ɲɛmaa dun sigikun fana ye jamanadenw ka sago ka se ka kɛlɛ u ka laɲiniw ka se ka sabati u ka adamadenya fana bɛ se ka tiimɛ cogo min na maître ne hakili la o ye jamana ɲɛmaa sigikun ye dɛ i yɛrɛ ka kuma i ye fanga ta marifa la i y'a ta élection na i ye donna n'a sira o sira fɛ o i kɔni kan ka i ka baara kɛ ka bɛn o de ma solution mɔgɔ bɛ kɛ faama ye de ka solution ɲini mais problème ye min ye solution min kan ka ɲini anw ka bana in na solution in de tɛ se ka sɔrɔ dans l'immédiat yɔrɔnin kelen ko tɛ bon n'i ye bon mɔgɔ jama fɛrɛntan tɛ se ka muɲu an ka problème bɛɛ de ye nin ye tubabuw fana jigi b'a kan de ko jama fɛrɛntan tɛ muɲu u b'o dɔn donc olu b'u sen digi a tɔ kan pour que a tɔ ka tiɲɛ murutiliw ka kɛ o de y'u ka plan ye. awa mais maître nin bɛɛ la an y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛw dɔw bɛ ka tigɛ bi i n'a fɔ kuranko ta nasira la n t'a dɔn i ka hakilina ye min ye o la ani bi fana an y'a ye k'a fɔ gouvernement mɔgɔw bɛ mun kiiri b'u la kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko olu b'a la mɔgɔw ka muɲu u yɛrɛ bɛ bɛnjaw la mɔgɔw ɲɛ b'u la mobili baw kɔnɔ dumuni baw ni tagamana ko baw bɛ kɛ don o don parce que mali problème fana ye min ye hali ni y'i dogo mɔgɔ b'a de bɛ min na u tɛ kuma kɔni mais u kɔni b'a de bɛ min na mais bi an y'a ye k'a fɔ ko u ye loi de finance u ye dɔ b'o la bon jamanakuntigi ni risiw ka baara ko ɲɔgɔn na fana an y'a ye ko panneau solaire dɔw kan ka taa dilan sanakɔrɔbakaw fɛ i hakili miirina ye mun ye nin ko fila la. Kasim mɔgɔ minnu bɛ gouvernement critiquer k'u bɛ bɛnja la i b'a sɔrɔ u ka dalilu b'u bolo mais ne ma da o dalilu la ka sababu kɛ mun ye mali budget fɛn fɛn tun bɛ sɔrɔ kɔ kan a tila bɛɛ tigɛra ministère bɛ yen pratiquement a bɛ komi u bɛ ka fonctionner à 20% de leur capacité wari min kan ka d'u ma ka kɔrɔ kɛmɛ sarada la 20 de bɛ ka d'u ma 80 tɛ yen maintenant ministres mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko munna k'u ma dɔ b'u sara la ne yɛrɛ bɛ min f'i ye dès que ni mɔgɔ kɛra ministre ye mun de fɔlɔ bɛ kɛ n ko i soma bɛɛ de bɛna yɛlɛma i fɛ yen k'i kɛra ministre hali ne yɛrɛ kɛra ye ne yɛrɛ bɛ yɛlɛma n'a fɔra papi ka ye bon alors que ministre sara 100 ani 80 o 100 ni 80 n'i ye kuran sɔngɔ an ka kɛ u tɛ kuran yɛrɛ sara sa an ka kɛ u kana nasɔngɔ yɛrɛ bɔ mais 100 ni 80 n'i y'a tilali daminɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tile 10 b'a sɔrɔ i kun wa. ala dɔw la tile 2 yɛrɛ t'a sɔrɔ i kun. voilà bon donc sara ninnu ka dɔgɔ est ce que i bɛ k'a faamu mais komi mɔgɔw jamana kɔnɔ maa dɔw bɛ sara 5000 maa dɔw bɛ sara 3000 n'olu y'a mɛn k'i bɛ 100 ni 80 ta olu ka jate la o wariba de mais wariba tɛ faama ministre bɛ jate faama de ye et puis n'a bɛ taa yɔrɔ la f'a ka fini kuraw don ka basan kuraw don ka fugula kuraw ni fɛnw don a b'o wari bɔ min donc an ka ministre ninnu wari t'u bolo i ye n ka kuma faamu ministre m'a fɔ ko gouvernement fana ɲaare o bɛ yen dɛ gouvernement dugulenw bɛ yen i yɛrɛ bɛ k'a kuma faamuya ministre des finances ninnu ni ministre des mines ni o man ka d'olu ma dɛ mais ministre tɔ ninnu dɔ de kan ka fara olu ka sara kan aw yɛrɛ ka ministre dɔ de kan ka fara olu ka sara kan parce que a t'u bolo i ye n ka kuma faamu tɔ ninnu bɛ se ka min sɔrɔ olu tɛ se k'o sɔrɔ sariya kɔnɔna na bon maintenant u bɛ fɛ ka mun fɔ ko bɛnja ne t'a dɔn i y'a faamu wa ne t'a dɔn u bɛ min wele ko bɛnja fo n'i ye exemple di yan i ye n ka kuma faamu o y'o yɔrɔ ye maintenant n'a fɔra ko solution bɛ ka ɲini kuranko la c'est une très bonne chose mais an t'an da don o détail ninnu na quoi an mago bɛ min na dɔrɔn kuran ka na voilà a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ sa o t'an ka sira ye. hali bɛ taa assemblée ta voilà ça c'est pas notre problème. aw ka kuran sɔrɔ. kuran ka na dɔrɔn maliyɛnw ka yelen sɔrɔ a banna an b'o an mago b'o. u taara ɲini sira o sira fɛ a nana sira o sira fɛ. o détail tɔw t'an ɲɛ anw ɲɛ sɔrɔ. parce que e b'i ka kuran sara. voilà e ni énergie bɛna facture b'i ka kuran. facture bɛ n'i ma fɛn kɛ compteur la a tɛna o prépayé tɛ wa. non a tɛna. voilà. maître nin bɛɛ la
maa dɔw ye hakili jagabɔ dɔw kɛ c'est vrai que bi jamana in kɔnɔna na ni i ma kalan ka taa diplôme baw sɔrɔ i hakilina mɔgɔw ti caman t'i lamɛn parce que ka sɛbɛnni kɛ mɔgɔw k'a ye minnu dɔnnen don kosɛbɛ kalanko ta nka maa wɛrɛw bɛ yen olu ko k'olu ka jate la ko démocratie yɛrɛ de ye furancɛla fanga degunba ye k'olu t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ démocratie ni furancɛ fanga sariyaw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ n'i b'a fɛ ka jamana redresser i hakilina ye jumɛn ye o la. Bon i b'a dɔn n ye dɔɔni f'i ye démocratie ko kan ne yɛrɛ min filɛ nin ye mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko démocratie man di ne yɛrɛ ye an yɛrɛ caman b'o fɔ mɔgɔ caman b'o fɔ i b'a dɔn kun min na o idée bɛ na u kun na o ye de démocratie tel que a bɛ ka kɛ anw fɛ yan ne kan b'o de ma mais hali min tɛ ka kɛ anw fɛ yan démocratie yɛrɛ sigilen don janfa de fɔlɔ kan f'i k'o dɔn f'i ka misali dɔ fɔ an ɲɛna o la n bɛ n'o ɲɛf'i ye n'i ye n to yen n ka kuma tun b'i to a tuloju soli roi de tun bɛ faransi n'a bɛ fɔ a ma ko roi Louis XVI n ye Louis XVI tɔgɔ mɛn révolution de kɛra mɔgɔw fɛ pour que ka Louis XVI bin révolution ɲɛmɔgɔ tun ye jɔnniw ye olu de bɛ wele ko les bourgeois waritigiw les bourgeois de tun bɛ classe camancɛ la yanni i ka se fantanw ma bourgeois sanfɛ roi ni église mɔgɔw tun bɛ yen donc il y avait le roi les nobles et autres là n'i bɔra yen i bɛna bourgeois la n'i bɔra la i bɛ sɔrɔ ka na tiers état la tiers état de tun ye jama fanba ye jama fanba n'o ye tiers état ye o de bɛ komi petit peuple quoi ouvriers ni sɛnɛkɛlaw ni bagangɛnnaw ni olu de tun ka ca mais olu ma kɛlɛ daminɛ dɛ minnu ye kɛlɛ daminɛ o bourgeois de olu de tun bɛ fɛ ka roi bɔ yen maintenant olu ko pour que u ka fanga sɔrɔ u y'a fɔ tiers état mɔgɔw ye n'o ye jama fanba ye ko bon n'an ye roi bi roi ko ale ka fisa n'anw ye an bɛ société kɛ égalité ye an bɛɛ dama ka kan an bɛɛ bɛna un homme une voix an bɛɛ bɛ voter donc fanga bɛna di aw de ma aw de ka ca olu fana ko bon d'accord an ka taa fɛ olu wulila o ye yɔrɔ bɛɛ jeni u ye roi minɛ ka roi fagara Louis XVI ka roi fa ka roi muso fa ka royauté bɔ yen ka na sisan ko bon ko la république république sigira tiers état mɔgɔw nana ko min fɔra ko an t'a lajɛ sa komi a ko ni roi binna fanga bɛna di anw ma a ko ɲɛ bɛ di bourgeois sɔrɔla ka mun fɔ k'o fɔra ko mais k'a fɔra bɛ di nation de ma dɛ a ma fɔ k'a bɛ di peuple ma dɛ kuma kɛra fila ye n'a fɔra ko jama fanga bɛ di jama ma a ma fɔ ko jama lankolon dɛ a fɔra de ko nation nation terme de inventera o yɔrɔ la yen hali n'i taara Mali constitution ta k'a kalan u b'a fɔ la souveraineté fanga appartient à la nation tout entière k'a dilen don jamana global de ma aucune fraction du peuple ni aucun individu ne peut s'en attribuer l'exercice o kɔrɔ ye maa kelen-kelen na si ta tɛ fanga ye jama groupe jama tila-tilalen fana ta tɛ a dilen don Mali de ma Mali maintenant o bɛna exercer à travers ses représentants n'u ye maa minnu sugandi jamana ye maa minnu sugandi fanga bɛ d'olu de ma i ye nin notion in faamu e yɛrɛ kunkolo ma ɲaami donc u taara nin papier kuntan de dilan ka sɔrɔ k'o kɛ constitution tiers état ko cogo di o la tiers état ko olu ma tunu kuma kɔnɔ n'a fɔra nation e tɛ nation ye a fɔra ko olu ye jamakulu kɔni ye olu kɔni ye jamakulu ye mais o tɛ nation ye parce que a fɔra aucun individu ni aucune fraction du peuple olu ye fraction du peuple de ye ko fanga tɛ olu si ta ye ko fanga ye nation de ta ye nation yɛrɛ ye mun ye o définition ma fɔ mɔgɔ ye sen t'a la ɲɛda t'a la tɛgɛ t'a la tiers état sɔrɔla u sina k'olu kunkolo ɲɛnɛmini ten ni nin kuma ye donc sisan fanga minɛna peuple la k'a di représentant ma
président ni député ni maire minnu n'an bɛna olu sigi ko fanga k'olu de bɛ fanga exercer ko ala anw yɛrɛ mun b'u sigi ko fanga tɛ anw bolo i y'a faamu u tilala ka phrase jumɛn fɔ ka fara o kan ko tout mandat impératif est nul. i yɛrɛ kunkanko kuma tɛ se ka e mana maa min suganti k'o taara fasobulon kɔnɔ e tɔgɔ la une fois que n'a élu la ka ban fanga sariya foyi t'e bolo ka ordre d'a ma k'a ka voter tan walima a ka nin kɛ tan. ala ka dugula kuma. ala ka dugula kuma n'a ka d'a ye de a b'a kɛ n'a ma d'a ye a t'a kɛ bon fɛn ti k'a la fana. sariya ko ten. sariya ko ten donc souveraineté nationale o de inventera ka démocratie sigi faransi nanbara don ka sababu kɛ jama fanba de ka fanga minɛ cogo filɛ a la ni fɛɛrɛ ka sɔrɔ k'o di mɔgɔw ma minnu bɛna suganti i y'a faamu sisan. n y'a faamu. voilà bon donc fɛn min nanbarala o cogo la n'a fɔra ko anw nana jama yɛrɛ jigi min b'a kan ko an b'o kɛ ko au moins élection ɲuman bɛ kɛ hali ni mɔgɔ an bɛna maa min élu hali n'a t'a to an ta la sa n'a kɛra ladiri ye k'o na dilan n'o yɛrɛ élection fana kɛra nanbara ye. o y'a tɔ ɲaminen. n'a ma k'a tɔ bɛɛ la sa wa. o y'a ɲaminen. démocratie ko kuma bɛ fɔ yen bilen yan bon o de tun y'anw ta ye bon donc an jigi b'a kan k'a fɔ o démocratie ɲagami min n'o kɛra ka sen da démocratie yɛrɛ kan ka kan kari an jigi b'a kan ko transition de bɛna dan siri o la an mana bɔ transition kɔnɔ élection minnu ka bɛ kɛ olu élection ka kɛ ka ɲɛ hali ni fanga ti peuple bolo au moins représentant minnu bɛna sigi n'o ye députéw ni présidentw ni maires ye olu sigi cogo ka ɲɛ. an yɛrɛ k'an ka démocratie dilan pour que o ka se ka kɛ laadiriya kɔnɔ je pense que o ye an ka objectif dɔ ye transition ka se k'o réussi n'o kɛra o ye ko ɲumanba de ye parce que o de bɛna an bɔ kɛlɛ segin kɔ la kɛlɛ o kɛlɛ bɛ dugu jamana kɔnɔ o de don élection kuntan. mais maître sisan an bɛ furancɛla fanga la mais o bɛɛ la politique mɔgɔw b'u sɔn parce que an y'a ye k'a fɔ jɛkulu yɛrɛ sigira sisan mun yɛrɛ ko transition yɛrɛ banna i yɛrɛ tun y'a fɔ ko u ka taga sariya sunba la sariya sunba y'u jaabi k'a yir'u la k'a fɔ ko a tɛ se ka taa yɔrɔ si la ko banni ma kɛ ko bɛ se ka to sen na e yɛrɛ bolo minnu bɛ k'a fɔ bi k'u tɛ jɛ ni transition ka kow ye hali dialogue min kɛra ko o kɔnɔ kumaw k'u tɛ jɛ n'o laɲiniw ye olu bɛ se ka to sen na fo wagati jumɛn sisan. bon ne ka jate la transition autorités kan ka sigi ni nin ye maa minnu ka baara ye politiki ye olu dabalo de bɛ politiki la olu ka diɲɛlatigɛ de dulonnen don politiki la n'e nana marifa ta ka i sigi fanga la i jugu fɔlɔ ye olu de ye i faamu maintenant e kan ka fɛɛrɛ de kɛ k'u bɔ kɛlɛ kɔnɔna na u bɛ bɔ kɛlɛ kɔnɔna na cogo di o de ye k'u hakili sigi k'a fɔ ko bɔn u satɔ tɛ u ka baara satɔ tɛ waatinin ko dama de don pour que u ka segin u ka activité la. maintenant o kɔnɔna na i b'u wele de k'u fana da don jamana marali la i ye n faamu wa n bɛ deli ka nin f'i ye ka kɔrɔ. maître est ce que n'o o nana kɛ an tun bɛ ka siran min ye an tɛna t'o ɲɔgɔnna na tuguni. non parce que u wele k'u da don jamana marali la tuguni. u bɛ da don jamana marali la cogo di. parce que mɔgɔ ma élu ka sigi transition kunna. fanga sigira ni fanga de ye. o don. bon donc fanga mana sigi ni fanga ye pour que a tɔ ka sinsin ka taa fɛ maa minnu y'a sinaw ye maa minnu y'a juguw ye a kan k'a ɲɛ tugu de k'olu wele o. mais dulonni min n'olu welela dɔ bilala nin na dɔ bilala nin na dɔ bilala nin na u tɛ temps sɔrɔ bilen k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ contre la. ATT bɛɛ wele bɛɛ nana ka sigi maa si ma fɔ. o ye gâteau tila ye dɛ maître. non mɔgɔw est ce que transition bɛ se ka gâteau tila. mɔgɔw de wele b'o wele ko gâteau tila sa. terme wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la min n'o tɛ kelen ye ne b'a wele ko consensus bɛnkan ka bɛn ka jamana ma. union nationale. voilà n'o kɛra don min na ni élection kɛra
président ta ka koy o de ma ke Tchad wa Tchad Tchad ma che ma début ma opposition success mara yɛrɛ wele kana ka kɛ premier ministre ya élection kɛra kunu a m'a fɔ ko élection kɛlen min filɛ nin donc union nationalité bile ale ta y'a ka fanga ye o de do donc transition kɔrɔ de peuple ma mɔgɔ bila fanga la an bɛ ka taa peuple ka fanga de ɲɛɲinini na sisan donc yan'o cɛ bɛɛ ka na an ka jɛ ka baara kɛ an ka kɛlɛ bila u ye parti suspend min kɛ donc u ye parti suspend min kɛ fɛn do ne yɛrɛ kun fɛ ni ne de kun ye ko fanga bɛ ne de bolo ne t'a kɛ n t'a kɛ parce que a tɛna na ni foyi ye ni ka dɔ fara fujununi kan u bɛ jɔn yɛrɛ la solution wɛrɛ bɛ yen min ni nin tɛ kelen est ce que i bɛ k'a faamu ka mɔgɔw wele o ka fisa ka mɔgɔw gɛn voilà parce que i ye maa maa gɛn nin cogo la tan siga ka nin bɛɛ de ye mɔgɔw ye minnu b'a ɲini i ka taa ka bɔ yen n'i k'i y'u gɛrɛ i la u bɛɛ b'u jija de cogo min na e yɛrɛ bɛ se ka to yen o ye ne ka faamuyali ye quoi. awa maître den wɛrɛ fana falenna ngɔyɔ la tile fila in na dɛ maa dɔw bɛ Suisse ko panel démocratie olu ko k'olu yɛrɛ kɔni minɛ ka gouvernement sigi u b'u ka ministres sigi u b'u ka fɛnw sigi olu fana ni minnu bɛ yan Bamakɔ yan u ma bɛn parce que u y'a yira k'a fɔ k'olu n'u kuntilennaw tɛ kelen u tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yalama minnu bɛ kɔ kan mɔgɔ bɛ se ka kala sɛmɛ olu ka ko in na wa. non i tɛ se ka kala sɛmɛ fanga ye mun de ye n ko fanga ye n bɛ dugu la dugudenw bɛ n ka mara kɔnɔ ayiwa justice bɛ n bolo marifa bɛ n bolo gouvernement bɛ n bolo wari tile bɛ n bolo n'o si t'e bolo fo e sigilen don kɔ kan e kɔni bɛ catiri bɔ de la i bɛ taa mun gouvernement si jɔn bɛ taa don o gouvernement na o gouvernement ka décision bɛ appliquer jɔnni kan o b'a appliquer dugu jumɛn na donc o ye catiri bɔ de ye sa an kana an ka temps perdu olu kan o tɛ taa ɲɛ ayi non non ça ne marche pas cogoya si la ils n'ont pas le pouvoir gouvernement kɔrɔ de ye fanga t'u bolo ou bien i m'a faamu olu ye catiri bɔlaw de ye mais n ko dɔw bɔra ka t'u nɔfɛ jɔn mɔgɔ dɔw bɔra ka t'u nɔfɛ minnu bɛ mankan ci la a dɔw bɔra ka t'u nɔfɛ u bɛ taa ɲɛɲini kɛ n'a y'a sɔrɔ la solution min bɛ sɔrɔ a ko la sinon u bɛ fɛ ka bɔ de dɔrɔn u bɛ bɔ sinon nin kɔni ye catiri bɔ de ye nin bɛɛ la fanga o gouvernement façon minnu n'olu formé la dans l'histoire o gouvernement ma formé nin cogo la koyi non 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 par exemple Saddam Hussein taara Kuwait envahi Kuwait roi émir a n'a ka gouvernement olu bolila mais Amérique y'u reconnu comme gouvernement du Kuwait en exil ali Kuwait sigili Kuwait minɛnen George Bush ko ma élection tɛ kɛ fɛn wɛrɛ tɛ kɛ régime tɛ yɛlɛma Saddam Hussein donna k'a to cogo min na a bɛ segin ten de donc émir n'a ka gouvernement kɔrɔ de nana sigi o guerre bannen Saddam Hussein gɛnnen guerre mondiale waati deuxième guerre mondiale waati Hitler ye dugu minnu minɛ jamana minnu minɛ a bɛɛ n'a gouvernement bolila o bɛɛ jatera i b'a fɔ gouvernement en exil u jamana récupéré o gouvernement fana segira u nɔ na a dɔn f'a ka sɔrɔ i sigira fɔlɔ f'a ka sɔrɔ i kun sigilen don maintenant maa minnu bɛ degun y'i labɔ i tilala ka segin ka na et puis soutenu de do par la communauté internationale mais sinon ne e kun tɛ gouvernement ye ka kɔrɔ f'e b'a fɛ ka i yɛrɛ kɛ gouvernement de ye diyagoya kɛrɛfɛ o ɲɛ man di dɛ hali ni diɲɛ bɛɛ y'i dɛmɛ i kɛ ka go ka k'a ye ka sababu kɛ Venezuela ta lajɛ kɛ opposant dɔ m'a fɔ k'ale ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye Amérique ni France ni bɛɛ plus de 150 pays bɛɛ y'a reconnu opposant ye ko il est le président du Venezuela a labanna mun ma a laban a jɔsira ka bɔ yen a jɛn'a ka fɛn quoi a ti ɲɛ donc pour que i ka se ka gouvernement sigi il faut avoir l'armée il faut avoir la police il faut avoir la gendarmerie ni mɔgɔ min ko a taa to i ta la i b'o tigi minɛ k'o don bara kɔnɔ mais n'o se t'i ye ka ban dɔrɔn i tɛ gouvernement ye voilà i ye catiri bɔla de ayiwa maître dialogue min bɔra ka tɛmɛ sisan an y'a ye k'a fɔ a fana ye jaabi dɔw di
c'est vrai que kuma cayara a dialogue banni ma caman y'a yira k'a fɔ ko laɲini dɔw kɛra kɔnɔ minnu n'a kun man kan e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye dialogue in na a n'a kɛcogo Kasim dialogue in ne b'a jate i n'a fɔ assise filanan quoi daminɛ na transition sigira komi élection mana n'a ye a y'a ɲini ka jama da don fanga la ka jama da don fanga maracogo la donc a ye assise nationale pour la refondation a y'o kɛ o recommandation minnu kɛ a fɔra donc ko peuple de y'o kɛ toujours fɛnw bɛ décider ni peuple tɔgɔ de ye ne y'a kɛ ko peuple da t'i ka ko la donc o tɛ ɲɛ donc assise kɛra o cogo la komi assise ye fɛnw fɔ CEDEAO ko nana don a la fɛn wɛrɛw donna a la délaiw ɲagamina tout donc il fallait que peuple ka wele tuguni k'a ɲininka bɔ donc a ko bɛ cogo di donc peuple ye min fɔ o la sisan o recommandation b'i bolo o de kɛra dialogue national pour la réconciliation et la paix maintenant fiɲɛ damadɔ de yera dialogue in na parce que dialogue in bɛ convoqué waati min a fɔra de ko pour la réconciliation et la paix o yɛrɛ kɛra o y'a sɔrɔ an ye accord d'Alger avec les rebelles an y'o fara an bɔr'o la o y'a sɔrɔ an sera rebelles la donc bɛɛ hakili la donc rebelles accord wɛrɛ de bɛna dilan ni rebelles mais rebelles yɛrɛ ma wele o kuma tɛ ka accord dilan n'olu ye o kɛra ko fiɲɛ fɔlɔ ye ko fiɲɛ filanan ye jumɛn c'est que maa minnu an y'an ka territoire recouvrer ka Kidali minɛ mais toujours est-il que insécurité kɔni bɛ Mali la hali bi diɲɛ don o don attaque dɔ bɛ kɛ maa minnu b'o attaque kɛ olu dɔnnen don rebelles ni terroristes de don donc a b'an ɲɛna k'a fɔ réconciliation kɔni kɔrɔ ye i ni maa min bɛ kɛlɛ la k'i n'o ka bɛn donc an ka jate la ne yɛrɛ ka jate la donc rebelles wo terroristes wo marifa bɛ maa maa bolo a bɛɛ de bɛna wele k'u sigi bon an bɛ bɛn mun de kan pour que an ka marifa bila o tun ye ne ka idée ye bon mais o ma kɛ min kɛra au contraire fɛn wɛrɛw de taara fɔ fɛn wɛrɛw de taara traiter dialogue in kɔnɔna na minnu ni o tɛ sira la donc u tun kan ka réconciliation et la paix u tun kan k'o bɔ a la u tun k'a fɔ dɔrɔn dialogue national ou bien fɛn dɔ mais réconciliation ni paix o kuma ma fɔ a kɔnɔ ne ka jate la i y'a faamu d'ailleurs dialogue yɛrɛ résolution dɔ ye mun fɔ ko ka taa dialogue ni terroristes dialogue yɛrɛ ye o recommandation kɛ bon alors que dialogue de tun kan k'o kɛ ale kun ka laɲini kun kan k'o de ale yɛrɛ tilara k'o laɲini bon donc ne ka hakilina ye min ye o ye nin fiɲɛ ninnu bɛ dialogue la mais fiɲɛ ninnu t'a bali an k'a fɔ ko dialogue kɛra ko ɲuman ye ka sababu kɛ a résolution dɔw ta minnu bɛna to peut-être jamana bɛ taa ɲɛfɛ résolution dɔ ye jumɛn ye a ko an ka discuter ni terroristes ye ko ka silamɛya ɲɛf'u ye dialogue doctrinal in kɔrɔ ye min ye i b'o dɔn wa ka terroristes wele k'a yir'u la a bɛ baara min na nin tɛ jihadi ye dɛ jihadi organiselen de don kuranɛ ni an kuntigi fɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ tɛ jihadi kɛ silamɛya tɔgɔ la f'i k'a kɛ kadara dɔ de kɔnɔ min ni kuranɛ ni kira ye olu tracé n'i bɔra o kɔnɔ ka ban dɔrɔn o y'i bɔlen jihadi kɛnɛ kɔnɔ dans ce cas i bɛ nɔ min ɲini jihadi la n'o ye ka taa alijinɛ na i tɛ taa alijinɛ na i bɛ taa jahanɛmɛ de la min bɛ senna nin o tɛ jihadi ye i n'a fɔ kira ni ala y'a fɔ cogo min na a ma fɔ ko ka mɔgɔ ɲini mun bɛ t'o de fɔ wa ko ka mɔgɔ ɲini ka t'o f'u ye i y'a faamu wa donc o mɔgɔ o tɛ bɛɛ ye dɛ o ye maa min bɛ diinɛ ko ɲɛdɔn bon donc
et o résolution min filɛ nin ye o ye fɛnba de ye parce que o de bɛna to terroristes b'a faamu k'a fɔ k'u bɛ baara min na nin tɛ ala ka jihadi ye ala ka jihadi ye min ye donc n'u sɔnna an ka sigi ka kuma donc nin ye terrorisme de ye nin ni jihadi tɛ kelen ye o yɛrɛ bɛna to mɔgɔw bɛna ɲini k'a dɔn différence jumɛn de bɛ jihadi ni terrorisme ni ɲɔgɔn cɛ terrorisme o ye de ka guerre k'i kunfɛ n'i ye maa min sɔrɔ dɔrɔn o tigi i b'o tigi fa jihadi o ye de ka kɛlɛ kɛ ala ka sira kan ni ala yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna ye i y'a faamu n'i bɔra o kɔnɔ a bɔra jihadiya la bon parce que jihadi ye bato de ye voilà o ye kelen ye filanan u ko ka transition ko ka a janya tuguni cogo min na donc min bɛ se ka bɔ san 2 ka taa san 5 la bon o bɛ an ka o don question répond ou bien minnu ko ko décret kan ka taa ainsi de suite bon donc u ma jaabi nin yan u jaabira o kɔrɔ ye fanga bɛɛ k'a sigi a kan k'a bɛ se ka taa fo san 5 i y'a faamu tuguni nin kɔfɛ ni président n'a bɛ fɛ ka mɔgɔw surprendre a bɛ se ka kɛ peut-être l'an prochain élection bɛ kɛ mais n'a ye san 5 fana ta o man ka bali mɔgɔ la parce que o fɔra ka ban u y'a fɔ fana ko bɔn ko ka baaraw kɛ de telle sorte que maa ma groupe ni marifa b'o bolo k'o groupe ci o fana ye kuma jumɛn ye parce que ni groupe bɛɛ cira marifa bɛ ye maa bolo o bɛ jate i b'a fɔ jamana jugu de ye donc o bɛ kɛlɛ an t'a ɲini bilen k'a dɔn min ye milicien ye min ye nin ye min ye nin ye marifa de man ka y'i bolo n'a yera i bɛ minɛ y'a ye donc résolution ɲuman caman b'a kɔnɔ an bɛ minnu supporter mais a kun tɔ bɛ ɲɛ ka taa fɛ ni u y'u sinsin terroristes ni fɛn ninnu cogo min na accord bɛ se ka k'olu mais moi j'ai compris parce que kɔfɛ ne ye ɲininkali kɛ faama dɔw la olu ko ma depuis 1991 an ni rebelles bɛ accord la 91 comment on appelle 1991 2006 2012 2015 ni accords bɛ siɲɛ na a si tɛ ka respecter bon donc jamana sɛgɛnna o accord fu sɛbɛn na donc sisan ni maa min bɛ na i bɛna comme simple malien mais mali ka sira tɛ bilen ka accord kura kɛ ni maa wɛrɛ ye o tigiw olu hakililata ye olu y'o ɲɛfɔ ne ye u y'a yira fana est ce que mɔgɔ kan ka discuter ni mɔgɔ ye maa minnu karila ka taa bateau kuturu bombarder plus de combien de dizaines de morts ka tila k'o revendiquer donc o terroristes n'o fɛn minnu filɛ nin ye olu kan ka kɛlɛ de mɔgɔ man ka discuter n'u ye bon donc ne ye a tigi lamɛn n y'a tigi ka kuma faamu a ka kuma a bɛ min nɔfɛ kuma kɔnɔna na n y'o fana faamu mais encore une fois moi je ne suis pas d'accord avec ce raisonnement parce que ne fɛ ale bi minnu ye maliyɛn ye a ko la o minnu ye maliyɛn ye a ko la parce que o de b'a to kɛlɛ bɛ surunya o ale ye min fɔ ne ye n'an taara o base kan o kɔrɔ de ye kɛlɛ de bɛna continuer kɛlɛ bɛ continuer pendant combien de temps bancogo t'o la bon kɛlɛ dun tɛ kɛ ni wari tɛ n'a fɔra warini min bɛ yen o bɛɛ bɛ ka taa kɛlɛ la a ka gɛlɛn dɛ voilà donc kɛlɛ ka surunya wari ka se ka don fɛn wɛrɛ da fɛ n'o ye nafa ye population ma o ye ne miiri nata ye ayiwa voilà maître jamana in yɛrɛ ka kuma n'i ye transition fanga sigi a bɛ ko musokura furu i kɔni i bɛ waatinin kɔni kɛ i bɛ diya la kɔni o kɔni o ye diyagoya ye o ala da kɔɲɔso waati ma sɛniw ni fɛnw bɛ tobi bɛɛ b'a fɔ ko kɔɲɔkɛ filɛ kɔɲɔmuso filɛ nin ye finikuraw bɛ don don o don o kɔni a b'o kalonin kɔni ko la o nka n'o tɛmɛna k'a bɛna fɔ ko kɔɲɔmuso bɛ ka fɔɔnɔ baara daminɛna dɛ ordonnance bɛ bɔ fan bɛɛ ka jigin kɔɲɔkɛ kan nin waati in na an bɛ nin bɛɛ la diinɛmɔgɔw fana wulilen don diinɛmɔgɔw ka ko in mɔgɔ caman ye hakilina di a la min ye kemitiw ka ko in ye ani silamɛya yɛrɛ diinɛ sinsinna no ni ye fɛnba minnu ye
olu ka lagosi ani ko olu kɛ fɛn ye fɛn minnu ni o bɛ silamɛw dusu kasi kosɛbɛ silamɛw yɛrɛ fana ka jate la gouvernement ma ta ba la i n'a fɔ olu tun b'a fɛ a ka ta ba la cogo min na e yɛrɛ bolo est ce que ko in a kun sera nin bɛɛ ma walima kɛcogo wɛrɛ tun bɛ a la diinɛmɔgɔw bɛ se ka wasa sɔrɔ min na min tɛ nin si ye wa parce que meeting kelen kɛra ka ban. Kasim diinɛ kɛlɛ tɛ Mali la koyi. diinɛ kɛlɛ ma deli ka kɛ Mali la. Mali la yan an bɛɛ terikɛw bɛ yen chrétiens don an n'u ye école kɛ an b'u ka dumuniw kɛ an n'u bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ an b'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn fɛ maa si ma deli ne yɛrɛ ma deli ka mɔgɔ ye chrétien ni silamɛ ye ɲɔgɔn na ma deli k'a ye. ne yɛrɛ bɛ taa tanti Jeanne fɛ yen. Voilà. An bɛɛ ye somɔgɔ ma wa silamɛya dun bɛ yan depuis Kanku Musa ninnu tile. Donc mɔgɔ kana n'a fɔ ko diinɛ ko kɛlɛ bɛ yan. O de kosɔn d'ailleurs moi j'ai soutenu la laïcité de l'État constitution waati. Parce que laïcité dɔrɔn de b'a to bɛɛ b'i ta kɛ bɛn kɔnɔna na. O fɔra constitution kɔnɔ depuis 1960. A bɔli a kɔnɔ o de ka gɛlɛn a toli a kɔnɔ. Laïcité ye mun ye? K'e k'i ta kɛ ne ka n ta kɛ. Ko si kana se ji ma. Voilà tout. O tuma n'i y'o bɔ yen donc sisan e b'i ta kɛ ne ta tɛ kɛ a. O de tɛ kɛlɛ ye. Voilà. Bon d'ailleurs Mali laïcité tɔgɔ de don sinon an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Mali ye silamɛ jamana de ye. État m'a fɔ k'ale ye silamɛ loi ye dɛ. Mais en réalité an ɲɛ bɛ min na o de ye État yɛrɛ bɛ silamɛ ka baara de la. Ka sababu kɛ mun ye? Laïcité ni n'a sɔrɔ la laïcité ye tiɲɛ ko o de bɛ ka appliquer. 2013 ani 2018 élection na ngo organisation islamique dɔ tun bɛ yen min bɛ candidat wele minnu kan ka kɛ candidat présidentiel la k'i ka n'i kale k'i siɲɛ k'i b'olu ka revendication respecter n'i kɛra président ye n'o kɛra olu b'i soutenir n'i y'o kɛ dans un pays laïque normalement i ka candidature kan ka rejeté par la Cour constitutionnelle parce que e engagement d'État diinɛtigiw fɛ o kɛra u ye maa minnu soutenir olu passera o ye kelen ye donc o b'a jira k'a fɔ tɔgɔ de bɛ yan ko laïcité mais en réalité État ka surun silamɛw la ka tɛmɛ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw kan kelen filanan jɔn tɛ silamɛw ka fanga dɔn Mali médiaw ni Mali politique mɔgɔw kan jɔn t'o dɔn Sheriff Dunyoro Sheriff Aïdara ani jɔn wɛrɛ tugu Mamou Diko ainsi de suite donc olu ka fanga min bɛ Mali autorités kan m'a fɔ peut-être sisan taw ko tɛ dɛ mais olu ka fanga tɛmɛnenw bɛ mais olu ye fanga min bolo o kɔnɔna na ni silamɛya ka fanga tɛ o bɛ se ka kɛ bon donc ne fɛ laïcité modérée de bɛ anw fɛ yan laïcité modérée kɔrɔ tiɲɛ don État ka loi tɛ loi islamique ye mais sɔn kɛlen don ka silamɛw niyɔrɔji sigi parce que olu de ka ca ni diinɛ mɔgɔ tɔ bɛɛ bon o logique kelen kɔnɔna na silamɛw fana ma deli k'u yɛrɛ bila position kɔnɔ min b'a to k'u bɛ chrétiens kɛlɛ chrétiens minnu ye deuxième religion ye maintenant ko dɔ de bɛ sen na sisan n'u b'a mɔgɔw wele ko kamiti ninnu mɔgɔw m'u ka taabolo faamu kosɛbɛ mais mɔgɔw ye min faamu dɔrɔn maa minnu bɛ kuma kamitiw tɔgɔ la généralement u bɛ kuma de ka silamɛya buruja u b'a fɔ ko mɔgɔ kana da kuranɛ yan na dɛ mɔgɔ kana kira ka nin kuma ninnu jate mɔgɔ kana nin bɔ donc mɔgɔw y'i dɔn ni sira min ye maa minnu bɛ nin ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'olu ka discours kɛra nin cogo ye discours de don min bɛ se ka silamɛw tɔɔrɔ bon n'a ye silamɛw tɔɔrɔ faamaw kan ka wuli k'a dabila k'a sababu kɛ silamɛ de ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw bɛɛ kan
silamɛ au moins 90%. Donc mɔgɔ man ka sɔrɔ jamana kɔnɔ min bɛ silamɛya dɔgɔya. I jo b'a la i jo t'a la i ka diinɛ k'i damana i ka silamɛw tun. I kana se mɔgɔ wɛrɛ. Wa o ye ne ka position ye. O de kosɔn j'ai compris que silamɛw ka dimi ka faama wele a ye nin discours ninnu maa minnu bɛ nin discours kɛ u k'a dabila. Parce que effectivement n'u m'a dabila a bɛ na ni fujunu de ye jamana kɔnɔ. Or o mɔgɔ minnu b'o discours kɛ o mɔgɔw ka dɔgɔ. U man ca o. Pour le moment. Ah? Nin wagati in na. U man ca. Et pour n'o don pourquoi gouvernement ye décision ta cɛ min bɛ seli kɛ bamanankan na ten. Jaabi Guinée. Awɔ k'a kana se Mali la. Gouvernement m'o décidé. Mun na? O bɛ fɛ basigi ka don. Voilà. Bon o de kana ka seli kɛ bamanankan na wa tari maa min b'a f'i ye yɛrɛ ko kuranɛ yɛrɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ. Jumɛn ta ka jugu? Awɔ ta ka fisa n'o ye. Ah bon donc n'a ye mesure ta o tigi kama a kan ka mesure ta ni mɔgɔ ninnu fana kama. Si kana si dɔgɔya. Donc e bolo procureur ye sɛbɛn min kɛ o tɛ labɔli kɛ. Procureur ye sɛbɛn u ye enquête de kɛ maa minnu ka baara ye o ko façon ninnu ye k'olu ɲangi. Mais le problème c'est que o mɔgɔ ninnu caman fana tɛ yan koyi. Ayi o tɛ yan minɛ. Ah. Ni yɛrɛ tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka se ka ni ɲɔgɔnna yɛrɛ ka kɛ. Voilà bon n'a mɔgɔw tɛ yan u ka ɲini sariya bɛ mɔgɔ yamaruya ka mɔgɔ poursuivre même n'i tɛ Mali la. Mais toujours est-il que fɛɛrɛ ka ɲini diinɛ kɛlɛ kana wuli Mali la. An t'o de fɛ voilà diinɛ kɛlɛ ma deli ka kɛ yan diinɛ kɛlɛ man ka kɛ yan wa se bɛ faamaw ye maa minnu bɛ silamɛw dɔgɔya a dɔgɔyalima ka dabila voilà o ye hakilina ye wa u k'o kɛ ɔhɔ ayiwa donc e yɛrɛ bolo kiiri bɛ ka fɛn minnu k'a la olu ka suma don wa ou bien olu tɛ labɔli kɛ ou bien e yɛrɛ tun bolo gouvernement tun kan ka ko in kɛ gouvernement tun kan ka déclaration kɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ waleya in kɔn ni maa min y'a kɛ fana bɛ ɲangi wa. mais gouvernement y'o kɛ o. N'i y'a ye procureur bɛ déclaration kɛ procureur t'a k'a yɛrɛ ma. T'a k'a yɛrɛ ma mɛnɛ. Bon mais procureur ye déclaration kɛ mais le problème jɔn de poursuit la. Mɔgɔ ma fɔ. Ɔ f'an k'o de dɔn kɛ o mɔgɔw de kan ka ɲini o kuma kirikara minnu man ka fɔ silamɛya ma dans un pays à 90% musulmans ça c'est pas normal silamɛw fana man ka mɔgɔ tɔw ka diinɛ buruja. Voilà, ni maa min y'o kɛ silamɛw cɛla o fana kan ka nɔ minɛ de. C'est ce que je veux dire. A ko mɔgɔ ka dɔ ye boli jɛnɛ o minɛ na. Donc diinɛ kɛlɛ ka jugu dɛ Kasim. Diinɛ kɛlɛ. Pa Ala ka kisi a ma. Donc an kana sɔn cogo si la o ka wuli an fɛ yan. Voilà. Ayiwa maître an b'a kun cɛ ni aw yɛrɛ ka yɔrɔ ye n'o ye kiiri ye n'i ye nin fɛn fɛn ta k'a lajɛ kiiritigɛlaw tɔgɔ b'a bɛɛ la. Parce que hali maa minnu y'a jira k'a fɔ ko transition banna hakilila k'a fɔ u taara kiiritigɛlaw fɛ yen u ye sɛbɛn dɔ don section administrative la k'a jira k'u ma jɛn n'u ka u suspend ye m'o jaabi kɔni fɔlɔ n'o tɛ dɔ in kɔni jaabi o bɔra ka ban a yira olu la k'a fɔ ko olu tɛ se ka cour constitutionnelle saisi k'a ɲininka baara la tribunal fana bi an y'a ye k'a fɔ a bɛ labɛn na ko session spéciale dɔ bɛna kɛ ka kɛ ni wari juguyaba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnen minisiri Kasoge ka lajɛ dɔ senfɛ musow bɛ se ka kisi dunko juguya ni yuruguyurugu ma cogo min a ko CFA wari miliyari 91 k'a daminɛ san 2018 ka na se san 2022 ma k'o de sɔrɔla yuruguyurugu la dɔw ye kosɔn ye dɔw ye fɛnw ye e yɛrɛ bolo est-ce que nin waleya minnu bɛ sen na bi o b'a to mɔgɔ k'i jigi da an ka kiiri kan wa parce que nin bɛɛ kɔfɛ fana degun wɛrɛw fana bɛ kiiri ko la peut-être que ni wagati y'an labɔ an na dɔ fɔ olu la ka ɲɛsin dugukolo kow ma. Kasim transition bɛ sigi waati min na a ka objectif belebeleba dɔ kun ye la lutte contre la corruption parce que o yɛrɛ kun ye M5 ka laɲini dɔ la belebeleba dɔ ye dɔ kɛra o lutte in na justice ye maa caman minɛ maa caman datugura mais mɔgɔ si ka kiiri ma kɛ fɔlɔ a ka ɲi kiiri ninnu ka teliya pour que bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn parce que mɔgɔw kan ka min dɔn tiɲɛ don ni faama dɔ minɛna an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an bɛ content an b'a fɔ nin ye zonba dɔ minɛnen mais en réalité est-ce que zon de don mɔgɔ caman bɛ nɔ minɛ après a bɛ ye k'a fɔ olu tɛ dɛ donc an k'a bila an kun na mɔgɔ n'i minɛna
sariya bɛ juge bolo k'i minɛ o ni jo b'a la i jo t'a la tɛ sira la i bɛ minɛ sariya b'u bolo k'i minɛ fo san 3 donc kɔfɛ i ka kiiri bɛ kɛ tant que e kiiri de m'a yira ko e de don sariya ko kɛ i kan ka jate i n'a fɔ e tɛ bon maliyɛn caman bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ kɔ hali ni bɛ bolola i bɛ kaso la une fois k'i minɛna ka ban dɔrɔn maliyɛn caman hakili la ko e kɔni ye zon de ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ɔ karisa tɛ nin ya o sera o ma n'i y'a u sera u taara e nɔfɛ i nɔ b'a la de bon o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ maître o faamuya man di dɛ ayi o tɛ tiɲɛ sariya yɛrɛ ko k'o tɛ tiɲɛ sariya ko ko présomption d'innocence kɔrɔ de ye siga b'i ka nɔ minɛli la siga i bɛ se ka minɛ i bɛ se ka nɔ minɛ i bɛ se ka don kaso la mais o kɔrɔ tɛ k'i jalaki ye koyi fo kiiri don donc kiiri ka kɛ mɔgɔw ka teliya kelen mɔgɔw k'u ta n'u bila dɔn kelen wari minnu n'o olu bɛ ka sara ten ko caution ni fɛnw caution de don n'a tigi ni kiiri kɛra k'a fɔ k'a nɔ t'a la n k'a ka wari bɛ segin a ma de a tɛ wajibiya sariya de ye nɔ minɛ k'e datugu u ko k'u t'i bila n'i ma nin wari di ko o wari bɛ di comme caution kɔrɔ de ye a bɛ ta ka bila yen fɔlɔ yanni kiiri cɛ a tɛ komi e sɔnna ma k'a fɔ k'e de ye sonyɛli kɛ o tɛ dɛ a bɛ wari de bɛ bila yen pour le cas où n'i condamné na wari ka sɔrɔ i kun ka État ka wari segin caution in kɔrɔ y'o de caution kɔrɔ tɛ ko donc ne jalaki don n bɛ wari sara o tɛ dɛ i y'a faamu sisan bon donc ni maa ma n'i ye caution sara million i ma jɔ a kɔrɔ dɛ non caution kɔrɔ de ye karisa an y'i minɛ bon i ye demande kɛ ko i b'a fɛ ka taa so yanni i ka kiiri cɛ an bɛna sɔn o ma nka n'e taara foyi t'a yira anw na ko e tɛ taa i ka wariw bɛɛ tunu i ye n faamu wa donc yanni i ka wari ka tunu i bɛ nin wari sara fɔlɔ don min na n'an taara kiiri la n'a yera k'a fɔ k'i nɔ t'a la i ka wari bɛ segin n'a yera fana k'i nɔ don donc an bɛ wari in ta o de bɛ wele ko caution donc se tɛ se ka kɛ wari se tɛ se ka kɛ wari ma a wari man ka dun i ye n ka kuma faamu n'a tigi bilala n'a tigi jugera don min k'a nɔ tɛ dɔrɔn a ye wari min sara o wari bɛ segin a ma o yɔrɔ bɛɛ o de ye caution kanni t'o la dɛ kanni t'a la foyi t'a la parce que a man ka dun mais ni gouvernement ni État fana ye wari dun wari sɔrɔ man di dɛ maître e yɛrɛ ko wari ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ miliyari 91 ni kelen bon o de kosɔn Faransi ani dugu wɛrɛw la u ye banki de dayɛlɛlen don ni nin wari ninnu ye maaw bɛ caution ni fɛn minnu sara mais maître yanni a ka taa mara i ye caution ɲɛfɔ an ɲɛna sa infraction na dun infraction jumɛn ni ye infraction parce que kasoke ka sɛbɛn na a ko caution ko ani infraction non peut-être u bɛ fɛ k'a fɔ contravention ni fɛn minnu policiers ni fɛnw ye minnu minɛ kɛ olu de y'o ye o wari man ca caution de wari ka ca caution de ka ca parce que caution de la a bɛ se ka f'i ye 500,000 sara 300,000 sara dɔw y'o sara dɔw ye 500,000 sara dɔw yɛrɛ y'a sara dugukolo la très bien donc o fɛn fɛn filɛ nin ye a bɛ bila yen de fɔlɔ yanni kiiri cɛ se man ka k'a ma i ye n faamu mais ne tun ye système min fɔ o ka fisa n'o ye o ye jumɛn ye Faransi États-Unis Angleterre olu minnu ye démocratie baw ye olu b'o système in kɛ o ye mun de ye bon Kasimi nɔ minɛnen don e kun ye poste directeur ye wo dɔ yera yen turu dɔ yera yen vérificateur ko miliyari 5 ɲɔgɔn tununa yan bon an y'i nɔ minɛ o miliyari 5 ko la bon yala i jɔra a la wa n'i ma jɔ a la an bɛ taa fo kiiri b'u la an kan ka min kɛ an b'o kɛ n'i bɛ taa kaso min na i bɛ taa o la an bɛ kiiri kɛ mais n'i ko k'i jɔra a la fana ko o bɛ se ka nɔgɔya miliyari 5 in i b'a État ka wari sara n'o ye miliyari 5 in ye i ye n faamu donc an bɛ protocole kɛ i ni procureur bɛ protocole kɛ comme quoi miliyari 5 sarala
nomineni minnu kun kan ka ta k'i sɛgɛrɛ o nomineni bɛ da yan ni vi ni koni i ka wari taara a diri État ma i t'i ɲangi i t'i ɲangi i t'i foyi i bɛ i mɔgɔ an mɔgɔ mais maître o ko in kɛrɛfɛ e ma kaso kɛ ka sɛbɛn laban dɔ ye wa ko ni maa mun minɛna ko k'a fɔ a ka baarakɛyɔrɔ ɲɛna k'a nɔ minɛlen don baarakɛyɔrɔ mun o bɛ mun ɲɛ sara dama de tɛna tigɛ baarakɛyɔrɔ bɛ mun kɛ o ni i ka miliyari 5 sara o ye kelen miliyari maralen bɛ e bolo wo min kɔnɔ olu b'o yɔrɔ dɔn maître ne ka sɔn sa ne sɔnna i ka miliyari 5 sarali mais est ce que ni ne ye miliyari 5 sara komi ko ne tun ye poste directeur ye o bɛ ne lasegin n ka poste directeur ya la wa i tɛ segin yen dɛ n b'a fɔ k'o yɔrɔ de faamu non i tɛ segin yen ne ko ɲangini bɛ yala wa ɲangini ye min ye an t'i don kaso la bilen an tɛ procédure wɛrɛ k'i kɔ mais e kɔni bɛ baara min na i bɛ b'o la i bɛ b'o la an bɛ to yen cogo di e yɛrɛ m'a fɔ k'i y'a suɲɛ i bɛ bɔ yen mais kaso donko ni fɛn ninnu a avantage ye min ye o de ye an k'an tɛgɛ da miliyari 5 in kan wa miliyari 5 in n'o sɔrɔla ka ban o y'an ta de ye min y'an jɛ an b'o État ye jɛ a b'o ko la o tɛ caution ye o jugement yɛrɛ kɛtɔ tɛ bilen kuma de banna wari sarala kuma banna mais maître est ce que mɔgɔ bɛ sɔn ka jɔ i sɔnkɔrɔ ka don wariba in kɔ i bɛ sɔn kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn i y'a suɲɛ wari maralen b'i bolo dingɛ jukɔrɔ i t'a fɛ ka taa kaso la i b'a sara a farala ɲɔgɔn na mais n k'a bɛ dɔ kɛ fantan tɛgɛjɛ de ye ani bɛ wo la dun jumɛn ka fisa b'a fɔ ko n'i bɛ wo la i bɛ se ka dɔn a dun wa ka mun dun e bɛ kaso la i bɛna mun dun e kun kan ka taa vacances ni fɛnw na Las Palmas ni Dubai ni fɛn na e bɛ taa yan i tɛ se ka to la i bɛ yɛrɛ ɲini de fɔlɔ o jamana ninnu kɔnɔ des gens comme les Bolloré Bolloré ninnu filɛ nin ye olu y'o protocole ɲɔgɔn caman kɛ avec la justice française Bolloré milliardaire ba in olu ye fɛn kɛ o protocole kɛ Donald Trump y'a dɔw kɛ avec la justice américaine mɔgɔ wɛrɛw b'a kɛ avec dans d'autres pays donc o de b'a to wariba bɛ sɔrɔ ni wariba min bɛ sɔrɔ fana gouvernement ta de don parce que a tigi sɔnn'a ma a ye protocole kɛ ko bon a ye nin maître e bɛ maliyɛn dɔn sa mɔgɔ min bɛ jɔnsɔnna fɔ k'a fɔ ɔhɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne ye nin wari in dun et puis i ka t'o wari dafalen sɔrɔ maliyɛn tɛ jɔ a la mun na parce que o de loi t'an anw fɛ yan an ka loi yɛrɛ ko i ye min fɔ i b'o dɔn wa ko négociation kana kɛ ni suɲɛnikɛla ye a kana lamɛn yɛrɛ c'est à dire que dès que ni a fɔra k'i nɔ minɛna discussion tɛ yen mais i ka kiiri bɛ kɛ cogo dɔ la mais i ka kiiri bɛ kɛ entre temps i t'i ka wariw ni fɛnw tunun wa c'est ça wari t'i sɔrɔ o e b'a dɔn hinɛ kɛtɔ tɛ e la procédure jɔtɔ tɛ kaso wulitɔ tɛ mais e bɛ mun wari sara donc an bɛ ka wari minnu sɔrɔ n'u ye caution de c'est à dire minnu t'an permet k'an bɔ o la ni système min ni bɔra k'o f'i ye tan fo o de ka kɛ loi kɔnɔ mais loi kura min bɛ ka dilan o t'a kɔnɔ o t'a hali o loi kura kɔnɔ a t'o kɔnɔ voilà donc moi je trouve que c'est dommage n'o de sera ka kɛ don min na sa ne bɛ content parce que an tɛ mɔgɔ kunkolo nɔfɛ jamana man ka kɛ mɔgɔ kunkolo nɔfɛ jamana kan ka kɛ de fɛn min suɲɛna dɛ k'a segin a nɔ na a fila tɛ sɔrɔ koyi voilà c'est ça mais maître o kɛrɛfɛ fana kiiri yɛrɛ fana an y'a mɛn k'a fɔ ko sariya kuraw kan ka na la falen caman bɛ na kɛ est ce que o bɛna na ni yɛlɛma ɲɛnamaw ye fɛn dɔw bɛ yɛlɛma mais ne bɔra ka nin yɔrɔ min f'i ye tan o tɛna yɛlɛma mɛnɛ bon donc o ye ça c'est dommage sinon yɛlɛmani caman b'a kɔnɔna na discussion bɛ sen na par exemple cour d'assises ko bɛna dabila o ko ten jugement bɛɛ bɛ kɛ tribunal misɛnnin ninnu i y'a faamu ni min ye crime ye chambre criminelle bɛ kɛ ni min ye délit ye chambre correctionnelle bɛ kɛ bon o bɛ se ka kɛ sababuya ka kiiri teliya mɔgɔw tɛ mara bon fɛn caman bɛna yɛlɛma mais ne ɲɛ bɛ yɛlɛmaniba min na min bɛ se ka nafolo ladon min bɛ se ka jamana nafolo ladon parce que mɔgɔ kunkolo ɲini nafa t'a la quoi i y'a faamu wa i b'a tigi datugu a bɛ tila ka bɔ de koyi a t'a si kɛ kaso la yen wa n'a bɔra wari saratɔ tɛ a t'a sara a b'a sara pourquoi a ma bɔ ka ban a nɔ minɛna
mais a tɛ caution sɔrɔ o la dɛ caution tɛ segin a ma o la ouais mais ni kiiri kɛra n'a gagnera dun a caution bɛ d'a ma caution bɛ segin a ma o bɛ mun ɲɛ donc o système min filɛ nin ye ne de t'o fɛ ɔhɔ an tɛ mɔgɔ kunkolo kɔ an ka k'an ka wari de kɔ voilà c'est à dire que n'i b'i wari kɔ i bɛ nin loi ninnu yɛlɛma ka na ni ne bɛ ka min f'i ye k'o bila a nɔ na tout de suite là tu vas avoir des centaines de milliards. mɔgɔ b'a di. parce que ils préfèrent k'o di plutôt u ka malo. n'o kun fɔra fɛ dossier dɔw la an fɛ yan kiiri ye malo de. n'o kun fɔra dossier dɔw la. tiɲɛ na o mɔgɔw tun b'a di. voilà o tun b'a di parce que u b'u yɛrɛ ɲini o ka fisa u ka malo quoi. hali i tɔgɔ tɛ fɔ. hali i tɔgɔ tɛ fɔ. a tɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna ko karisa de wele. a tɛ fɔ maa si ye. procureur de b'i wele n ka cɛ miliyari 5 in i b'a sara wa i t'a sara. donc n'i ko k'i b'a sara. pour papier bɛ kɛ n'ale ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ wari bila banque la. ka na reçu d'a ma a fɔra a banna c'est terminé. ayiwa voilà. maître an ye dɔ kɛ kuma na bi an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye baabu fanba ye o y'o tali kɛ transition ko la halisa an bɛ segin ka na o transition na pour que ka se ka kuma kuncɛ bi jamanadenw caman i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a fanba u ka degunba ye min ye o ye kuranko ye ani ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo pour que an ka se ka baabu wuli. Kasim vraiment an bɛ i fo n bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo i n'a fɔ n y'a kɛ daminɛ na cogo min donc an bɛ dugawu de kɛ jamana ye gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya ninnu ka se ka wuli gɛlɛya ninnu fanba ye wariko de ye bon donc wari in bɛ sɔrɔ cogo o cogo a ka sɔrɔ mais il faut que a ka sɔrɔ i y'a fɔ ah non n'o tɛ c'est tout le monde qui crie sɛgɛn de bɛ bɛɛ la bɛɛ kɛlen don garibu ye i y'a faamu garibu. donc e ka orange money tɛ ka. oui mais comment i y'a faamu donc vraiment les gens sont fatigués. mɔgɔw sɛgɛnna. wari bi bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ka bɔ yen ça va pas hein mɔgɔ kana fɔ ko ça va pas. wari tɛ yen. non a tɛ yen marché bɛɛ jɔlen don i y'a faamu ɔhɔ donc nin ye SOS de ye. u ka taa wari ɲini sanu ka taa wari ɲini. voilà. aya an bɛ su in na taa jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu nana an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo Maître Cheikh Umaru Konare k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. merci beaucoup. c'est vrai que an b'a dɔn a ma nɔgɔn parce que bi donya ninnu bɛ chargé aw bolo kosɛbɛ kɔsɛw ni fɛnw ka ca an bɛ dugawu kɛ sa ala ka wariko in de nɔgɔya. amiin. wariko in n'a ma nɔgɔya seliba kɔni an bɛ taa kɛ kɛɲɛbagaw fɛ k'a fɔ k'an bɛ mission na kɛɲɛbagaw an b'u fana fo min ye Falaye Keyita ye Ba Sakɛ Danbele k'aw bɛɛ lajɛlen fo ala ka sini jira an na n'ala na kira sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni olu kɛnɛ kan ala ka dugu ɲuman ye.